Saminde nyinanye ambo selinyongve sinyiya ni barinyala. Au sambe sambe batigiyala. Au sambe sambe fatigiyala. Dongo ma fa bera jili manga au salamu alaikum au sambe sambe batigiyara ani fatigiyara. Sa nyogon chama anga jego selinyongve. Aminu nye dumiseni ala kange makorobai. Minu nye makorobai ala ka shijani kene ya kalifa bera jili ma ka bera jili fana ka an ŋani ɲa ɲuman sabata ɲe ka an kisi an kɔnɔna ko juguman tɔɔrɔ ma ya rabi yamma an nana fɛn ɲini min kama n'o ye nafolo ko in ye ala k'an sɔn a hɛrɛ lama na an ka hɛrɛ bɛ min na an somɔgɔw ka hɛrɛ bɛ min na ala k'an sɔra k'an ɲuman segi ka taa somɔgɔw ɲuman sɔrɔ yen an b'o ɲini ala fɛ a ye san caman yira na k'a sɔrɔ hamilanko fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'aw kuma an kɔnɔ ko ka ɲɛnabɔ n'o ma se ka ɲɛnabɔ a k'o ɲɛnabɔ nin san kura in na ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura k'an laban ɲɛ ya allahu ala ka minnu bɛ yen nɔ ni cɛko b'u la ala k'u ka cɛko nɔgɔya minnu bɛ yen ni muso furuta ko b'u la ala k'olu fana ka muso furuta nɔgɔya an yɛrɛ b'a fɔ nka miina ala ka an bɛɛ lajɛlen hamilanko ɲuman nɔgɔya ya rabbi aw ka yafa an ma dɛ tulo mɛn kumaw kɔnɔ kuma dɔw i b'a sɔrɔ i bɛ se ka kuma lankolon dɔ fɔ k'a sɔrɔ i tɛ bɔ a kalama walima i yɛrɛ bolo ko fɛn dɔ ye nisɔndiya ko i b'a sɔrɔ o bɛ kɛ dɔ bolo molobaliya ye bɛɛ n'i taabolo dɔn n bɛ hakɛto ɲini k'aw bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'an tɛ ɲɔgɔn kan kɔni a kɛra komi diɲɛ sa kɔni n'i ye fɛn fɛn kɛ n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ k'i lajɛ a bɛ komi n'a fɔ i n'o tigi jɛ mɛ ko kelen na jɛ ka gɛlɛn n bɛ yafa ɲini k'aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka duwawu k'an fana ye ala k'an bɛɛ lajɛlen hamilanko ɲuman nɔgɔya ya allahu video kana janya kojugu o de kun don n ko n bɛ sanbɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen na ala k'an hamilanko ɲuman nɔgɔya ya rabbi an bɛ dɔɔnin min sɔrɔ ala k'a kɛ fɛn barikama ye ya allahu nafolo min bolo bɛɛ jɔ min taara an bɛ dɔɔnin min sɔrɔ ala ka barika don a la o de ye important ye ala k'an bɛɛ sago d'a ma min ta hamilanko ye papiye ko ye minnu ta ye baara ko ye minnu fana ta ye n bɛ fɛ ka taa so n ma se ka taa so fɔlɔ minnu fana ta ye n bɛ fɛ ka na yan nɔ n'an ka hɛrɛ bɛ min na dɔrɔn ala ka an ɲɛsin o fan ma an ka hɛrɛ tɛ fɛn fɛn na ala kana an don da fɛ ala k'an bɛɛ sago d'a ma o bɛ yafa an ma n bɛna lajɛ ni video ma jɛɲɛ kojugu n bɛ yɔrɔnin minnu dɔn n b'o fɔ sɔnni waatinin cɛ an b'a daminɛ nin yɔrɔ in na yala andare in giro italiana andare in giro andare kɔrɔ ka taa in giro i n'a fɔ fan dɔ fɛ ten k'i yala fan dɔ fɛ ten a sɛbɛnlen fana filɛ yan tuguni passeggiata n'a ka di i b'a fɔ vado in giro hali n'i ma ni andare in fɔ o la sisan i b'a fɔ vado in giro n bɛ taa munumunu walima n bɛ taa yala vado a fare una passeggiata i bɛ se k'o fana fɔ vado a fare una passeggiata n bɛ taa yala dɔɔni n'o bɔra an bɛna duguma ye sisan nin ye diɲɛ yala n'i ma fɛn sɔrɔ i na fɛn caman dɔn wala ko n'i ye diɲɛ yala n'i ma fɛn sɔrɔ i na fɛn caman dɔn ko ni mɔgɔ min ye diɲɛ yala n'i ma fɛn sɔrɔ i na fɛn caman dɔn i n'a fɔ an b'o fɔ cogo min ko yalaba ani kalanba ko hali ni mɔgɔ min ma n b'a fɔ cogo di i mana fɛn dɔ cogo ni n'u ma jɛ i kan'a fɔ k'a fɔ i ye fɛn dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que yalaba bɛ fɛn dɔ ye hali an ma kalan mɛ a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ o fili la kalanba fana an ma yala mɛ kalan kɔnɔna a bɛ bɔ fɛn dɔ kalama a bɛ mɔgɔw bɔ o kalama pour que video kana janya kojugu n bɛ taa ɲɛfɛ tuguni se vai in giro per il mondo kɔrɔ n'i taara diɲɛ yala se vai in giro ka yala per il mondo diɲɛ ni i taara yala diɲɛ na anche se non guadagni ko hali n'i ma fɛn sɔrɔ guadagno o ye ka fɛn sɔrɔ nafolo walima fɛn wɛrɛ i ye fɛn min sɔrɔ guadagni o bɛ komi n'a fɔ plurale cavolo ko hali n'i ma fɛn sɔrɔ niente se non guadagni niente conoscerai tante cose qui hali n'i ma fɛn sɔrɔ conoscerai o kɔrɔ i bɛna dɔn i bɛna fɛn caman dɔn conoscerai n'o ye yan ye conoscerai camera tɛ ka sɔn dɛ come mai ok peut-être a bɛ ye sisan conoscerai o kɔrɔ k'i bɛna dɔn tante cose fɛn caman questa è l'utilità del viaggio ko ye l'utilità o kɔrɔ ye nafa i n'a fɔ fɛn min ye utile nafa baara l'utilità
del viaggio ko yala nafa ina fo ni mɔgɔ min yala ro yala nafa ni ma fɛn sɔrɔ ina fɛn kɔni dɔn donc an ta ɲɛfɛ i yala dɔɔni k'i yala dɔɔni a bɛ wusaya i ma k'i ka yala dɔɔni i yala dɔɔni a bɛ wusaya i ma k'i ka yala dɔɔni ko bɛ wusaya i ma vai a fare una passeggiata wala ina fo ni passeggiata fo ya cogo min sɛbɛnlen filɛ sisan una passeggiata ti farà bene ko i ka t'i yala dɔɔni ko bɛ wusaya i ma donc yada arroganza n'i bɛ fɛ o kɔrɔ ye ko yada mais n'i bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ ma ko i yadalen don kojugu i b'a fɔ sei arrogante o kɔrɔ ye k'i yadalen bɛ kojugu i jamalen bɛ kojugu donc n bɛ dan nin yɔrɔ in na yan an b'a fɔra sisan aw k'a mɛn don wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma aw bɛ merci aw bɛɛ lajɛlen bonne fête donc italien ko buona festa di tabaski walima buona festa di mutone donc ni mana nɔgɔya min ma u bɛ tabaski fɔ u bɛ mutone fana fɔ